Nebelmaou, billet lundi, le 20 novembre 2023. Billet lundi, le 20 novembre 2023. Amena kuma Monkambi. Oye, ya famia bala, Mali satellite qui sera amena andado ola. Nantemena kaboueno, minye, comment s'appelle, Burkina Faso. Uluka jamana konodon be barala bi akabo hakilima. Uka population be barala bi akabo hakilima. Amena andado ola. Nantemena kaboueno, kiliman dambele ka vokali bora. Mougo be kou yere nyeninga ko tiyan do wa wolma tiyante. Mougo chama yere ne wole. Ko aras bala yere eske kiliman dambele ka vokali min bora ko montage ite wa. Ya famia bala amena andado ola. Ni montage de wolma ni montage te amena o tiyan da outloka. Nantemena kaboueno minye Amadou Koita Keita Maïga. Kumana masika plateau da soro ko asona. Olu de dofo sogalima ou malola. Olu de dofo ni fanga ima ou malola bi obe ni fanga info ka wali nyumandon amena andado ola. Nantemena kaboueno minisima. Olu ka sake dati min tunduro makou ka bo Mali kono. Ya famia bala dati comment s'appelle 6 mois tundu 6 mois de diroma. Kalo nani folo temena minisima ka mogo foi tuma bo Mali kono. Kalo nani temena minisima ka mogo tuma boy. Depanye Kidali mine. Minisima mogo dobe katu sena ko. Minisima mogo dobe katu sena. Ça hadu tout sera nyona tuguni quoi. Depanye Kidali mine. Minisima mogo yani Kidali tunga mine o banen tundo tagalima. Mais depanye Kidali mine. Mogo hake min bora ni telefla kono. Akabo hakilima mena andado ola. Nambora eno minye Franci olu be kasi sugu bɛɛ la Poutine nɔfɛ bi k'o be fɛ o ni Poutine ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o be fɛ o ni Poutine ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Poutine ye jɛkulu kura min sigi n'a tɔgɔ de ko Birisi i y'a faamuya bala n'a be komi comment s'appelle ONU cogo Faransi min ye De Gaulle mɔden ye De Gaulle Faransi président kɔrɔ mɔden De Gaulle o mɔden de taara kasi jamana na ko Poutine k'a kɛ Ala kama k'a kɛ kira kama ko olu ka don Birisi la. N'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bin cogo tɛ tiɲɛ la Faransi nimisalen dɔ bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don a la nin de ye an sigi kunba ye ne balimaw an bɛ Batuli fo musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw dɛmɛ hi sɛbidilahi Ala kama n'a yɛrɛ kunna nafolo ye Batuli k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka to nin sira in kan ne nin sira in bila dɔrɔn an b'i bila en tant que be nin sira in kan an b'i tɔgɔ fɔ yan don o don y'a faamuya b'a la taa n'a ye fantanw ko k'u bɛ ka lafiya Isa Kante k'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw an b'a daminɛ ni CSDM ye walasa y'a faamuya b'a la an tun ye kuma minnu fɔ an y'a fɔ yan ko an tɛ kuma kun fɛ an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ Ala ta don parce que wari kɔfɛ saya bɛ yen fini ɲuman kɔfɛ saya bɛ yen jɛkulu kɔfɛ saya bɛ yen sanga kɔfɛ saya bɛ yen jama kɔfɛ saya bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ saya de bɛ yen hadamaden bɛ baara fɛn fɛn kɛ a kɛ tiɲɛ kan n'i ma kɛ tiɲɛ kan malo b'a kɔfɛ wa saya yɛrɛ b'a kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ e ma baara ɲuman kɛ ka bɔ ka bin mɔgɔw kan walima ka mɔgɔ mankutu tiɲɛ nkalon kan nka cɛ o conséquence ka girin ka tɛmɛ sankolo ani dugukolo kan o de la an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ an y'a ɲɛɲini de ka dɔn fɔlɔ i b'a sɔrɔ a dalilu b'an tɛgɛ kɔnɔ an y'a fɔ yan ko Bedi Dramé a ta tɛ CDM ye bi a ta tɛ CDM ye sini i y'a faamuya bala a nana don mɔgɔw ka tɔn kɔnɔ ten walima ka mɔgɔw ka tɔn ta otage la ten an ye nin kuma fɔ yan dɛ mais mɔgɔw tun ma a faamuya an bɛna dalilu di aw ma CSDM sigidon ni Bedi Dramé tun bɛ walima n'a tun tɛ yen an bɛna yira aw la cɛ ta tɛ tɔn ye an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ Bedi Dramé a ta tɛ CSDM ye bi mais pourquoi a taara o sigi Mali kɔnɔ f'a bɛ tila ka lɛtiriw ci président ni fɛnw ma an bɛ fɛ Bedi Dramé de tɔgɔ ka bɔ nin ko in na ka tila k'a minɛ ka don kaso la CSDM t'a ta ye bi a ta tɛ sini a bɛ sigi don min na a tun tɛ yen mun de bɛ taa o c'est que mun de b'a to n'o bɛ taa tɔn sigi Mali la ka tila ka k'o président ye association tɛ se ka kɛ fila ye dɛ association ye kelen pe de an bɛna preuve yira aw la don min na a bɛ sigi i y'a faamuya bala maliyɛnw jɛra ka Serifu de kɛ président ye Mise Touré o de tun ye président ye o démissionnera mɔgɔ minnu tun bɛ jɛkulu kɔnɔ olu ye danaya da Serifu Mohamed Serifu Haidara kan
k'a kɛ président ye Serifu Haidara de ye mandat di Bedi ma k'a ka sigi yan e ka tila tun ko e b'o tɔn ta otage la ko RSPC ɲɛnama tɛ Serifu bolo pititi patata n bɛ ko da e kan bi garankɛ ma min da Bagolo ka mɔgɔ langolo e ni Ala na kira cɛ jɔn de bɛ tugu Bedi Dramé kɔ Bedi Dramé jɔn de bɛ tugu a kɔ danbe t'a la kelen hɔrɔn tɛ i y'a faamuya bala cɛ ni ma sabali n bɛ bɔ n'i ka dossier ye dɛ mɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ na ne balimaw an ka tɔn sigi dɔn an k'o lamɛn voilà a bɛ hakɛ to voilà a y'a lajɛ dɛ tɔn sigi dɔn an bɛ n'o dalilu de yira u la. a bɛ hakɛ to dɛ a bɛ hakɛ to dɔɔni. La conférence qui nous réunit aujourd'hui a plus d'un titre. Volume à la quoi? Parce qu'un adage dit il n'est plus haut que l'eau qu'on boit. Et parmi nous, devant ce Christ rassemblé, représentant le président du CSDM à la personne de M. Touré, démissionnaire. Voilà. Depuis quelques jours, j'ai l'honneur et le plaisir de prendre la parole devant vous. Une cause d'ailleurs qui est noble, il s'agit de la CSDM, Conseil supérieur de la diaspora malienne, qui est une lumière. Vous êtes convaincu avec moi que une lumière sur une lumière ne donne que de la lumière. Même une lumière sur une obscurité ne donne que de la lumière. Donc la CSDM aujourd'hui est une lumière pouvant corriger certaines insuffisances dans le traitement des Maliens de la diaspora en Inde. Le 24 septembre 2015, à nos jours, la CSDM a fait beaucoup de démarches à travers... Bon, mbe ala joya so ɲɛnama tɛ video in na i y'a faamuya b'a la o ye jɛkulu ye dana da Serifu comment s'appelle Mohamed Serifu Haidara de kan k'a kɛ CSDM ɲɛmɔgɔ ye depuis 2015 o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ Bedi dɔn yɛrɛ o y'a sɔrɔ hali tɔn in tɔgɔ Bedi t'a dɔn tɔn in nana fanga sɔrɔ ka jama sɔrɔ ka sanga sɔrɔ Bedi ye weleli kɛ Mali la k'a bɛ fɛ ka don tɔn in na cɛ ka sɔrɔ ka mandat d'a ma k'a ka tɔn in sigi yan e bɛ se ka kɛ o tɔn ɲɛmɔgɔ ye cogo di a n bɛ tila ka nin bila n ka page sanfɛ Bedi i bɛ video in bɛɛ lajɛ f'a laban i tɛ Bedi Dramé i t'a kunkolo ye video in kɔnɔ quoi i t'a kunkolo ye a kɔnɔ mɔgɔ min yɛrɛ CSDM ye gɛn ka bɔ CSDM présidenya la France yan CSDM tɔnden minnu bɛ yan olu ye Bedi Dramé gɛn yan a y'a dɔn ko solution t'a la a taara sigi Mali la parce que ko bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ye fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ye c'est pour cela k'a ye yan bila yankaw y'a gɛn k'a tɛ to tɔn in kɔnɔ parce que tɔn ɲɛmɔgɔ tɛ nafa t'a la a taara sigi Mali de la parce que fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali la mais n'an bɛ taa an bɛ se an b'i can fo lahara i bɛ bɔ tɔn in kɔnɔ de i y'a faamuya walima an bɛ ko da i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan ka tila ka ɲini maliden bɛɛ fɛ Bedi Dramé taara tɔn min tigɛ ko CSDM mɔgɔ si kana to a kɔnɔ mɔgɔ si kana tugu a kɔ mɔgɔ si kana k'a fɛ CSDM ye Mohamed Serifu Haidara de ta ye race balayira de l'homme tranquille depuis Paris an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw yɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ n ɲinɛna yen kɔ a bɛ hakɛ to k'a partager min ye an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔn an terikɛ an baarakɛɲɔgɔn Jason Trotsky a tun ye lahidu ta maliyɛnw ye i y'a faamuya b'a la ko ni an ka sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ don o don k'a bɛ fɛti kɛ k'a bɛ saga san ka maliyɛnden bɛɛ wele an ka taa saga ɲimi a ye lahidu bɔ a sira fɛ an bɛna o bonya da aw tulo kan k'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ min ye an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn na an baarakɛɲɔgɔn Jason a ye saga 5 san ka don furu kɔnɔ samedi nata ko an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Olinɛsuba i y'a faamuya b'a la an ka taa Kidali minɛli ka taa fɛti kɛ yen Jason Trotsky n bɛ segin a kan a tun ye lahidu ta depuis Kidali ma minɛ ko ni Kidali bɔra bolola don o don i y'a faamuya b'a la k'a b'a fɛti kɛ
ko a bɛ fɛti kɛ ko a bɛ saga san ka maliyɛnden bɛɛ wele Kidal bɔra bolo la i y'a faamuya b'a la a tun ye layidu min ta a y'a timɛ saga sanna depuis kunu sali ɲinina an kan ka taa saga ɲimi sali min kɔnɔ sali fana sɔrɔla ni ala na kira sɔnna sini an bɛ sali adresse di bɛɛ lajɛlen ma mais yan'o cɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye aw k'aw sigi n'a ye Jason tun ye layidu min ta layidu dafara i y'a faamuya b'a la a ye layidu bɔ a sira fɛ sagaw sanna ka ban bɛɛ k'i pɛrɛ samedi nata yan'o cɛ an bɛ adresse di bɛɛ lajɛlen ma mali sa kɛ maliyɛnden fɛn fɛn bɛ yan mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la i ye fanga dɛmɛ u ma fanga dɛmɛ o i bɛ asimi fɛ i tɛ asimi fɛ o bɛɛ de invitelen don samedi prochain Oline Suba an bɛ tila ka adresse ni fɛn bɛɛ lajɛlen di aw ma sini ni ala na kɛra sɔnna sagaw kɔni sanna déjà min ye faso dibi ye an ye sagaw di olu ma u ka don foro la i y'a faamuya b'a la k'a dilan ka ɲa ayiwa an ka musobaw fana Nasira Sako Matu Jawara olu bɛna cɛbu ni tow ni fɛnw dilan ka bɔ hakili ma c'est vrai que i mago bɛ dumuni sugu o sugu la bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ yen ka maliyɛnden bɛɛ wele Jason ko k'a fɔ aw ye k'a tun ye layidu min ta aw ye ko layidu k'a timɛna sagaw sanna déjà an mago bɛ maliyɛnden bɛɛ la samedi prochain Oline Suba an ka taa jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔn kɛ k'an ka sɔrɔdasiw fo ka asimi fo ka tila ka dusu don ɲɔgɔn kɔnɔ nin sira in an ka pousser fo tapi o tun ye o yɔrɔ ye voilà parce que n tun kan ka daminɛ ni o yɔrɔ de mais n ɲinɛna o kɔ quoi ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Irisi comment ça s'appelle Mali ni Irisi i y'a faamuya b'a la an tun ye min fɔ min ye satellite ye i b'a dɔn an ka délégation taara Irisi jamana kan Mali mago bɛ fɛn o fɛn na u y'a ɲini Putini fɛ kɛlɛkɛminɛnw olu sɔrɔla a fɛn min yɛrɛ bɛ baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bolo ni jugu tɛ se ka fɛrɛ an ma o ye satellite de satellite o sɔrɔla déjà pewu a tɔ ye dɔrɔn i y'a faamuya b'a la u k'a bila avion kɔnɔ a ka na a contrat bɛɛ siɲɛna i y'a faamuya b'a la musakaw bɛɛ sarala mɔgɔ minnu kan k'a bɛɛ ɲɛnabɔra a tɔ ye dɔrɔn a ka na Mali kɔnɔ an b'o fana dalilu yira aw la. Voilà. Entre le Mali et la Fédération de Russie, il existe désormais un cadre de collaboration en matière d'utilisation de satellites dans divers domaines d'application. Un mémorandum d'entente a été signé ce matin dans ce sens avec la société Glove Cosmos, une filiale de l'entreprise d'État russe chargée des activités spéciales. Envoyés spéciaux à Moscou, Yaya Konaté, Brahima Koulibaly. Pour ce deuxième rendez-vous en l'espace d'un mois dans cette filiale de l'agence spatiale russe, la délégation malienne avait clairement défini ses attentes. Elle concerne essentiellement l'utilisation de satellites de communication pour divers usages. Accompagnée de techniciens en la matière, la délégation ministérielle a eu donc droit à une série de présentations détaillées et ciblées sur ces domaines d'intérêt. Nous avons eu une présentation ciblée sur les besoins du Mali, besoins qui sont définis comme suit. D'abord envoyer des satellites dans l'espace pour pouvoir améliorer donc la couverture internet, la couverture en télécommunication, la couverture télévisuelle. Également, deuxième aspect, c'est tout ce qui concerne la surveillance du territoire, la surveillance de toutes les frontières. Troisième aspect. Voilà, ambe alla joya wala sa vidéo kana janya minye satellite Mali ye o soro déjà. An ka téléphone bɛna kɛ an ta ye juguw tɛ se ka don an ɲɛnama Mali kɔnɔ tuguni parce que satellite caméra b'ale la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ale la i y'a faamuya b'a la hali ni ye wɔkulo dɔ ye a b'a to sanfɛ k'a dɔn ko nin ye wɔkulo ye n'i ye jinɛ de ye a b'a to sanfɛ k'a dɔn ko nin ye jinɛ ye n'i ye terroriste de ye i y'a faamuya b'a la a b'i ni mɔgɔw tɔw bɔ ɲɔgɔn na n'an ye satellite kɔni sɔrɔ o ye Mali kɛlen Maliba ye ayiwa satellite o sɔrɔla o bɛna taa déposer Kidali kun na i y'a faamuya b'a la foyi tɛ se ka kɛ an ɲɛna ma tuguni an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ta ye an bɛ Asimi fo ka waleɲuman dɔn Asimi de b'a fɔ ka tila k'a kɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso a Burkina Faso olu ka population cɛsiri bɛ olu la bi a ka bon hakili ma Burkina Faso ka jeunesse dusu bɔ olu kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Burkina Faso denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la ko kalo o kalo u bɛ wari b'u yɛrɛ kun ka jamana dɛmɛ n'a ye Burkina Faso olu ka denmisɛnninw u farala ɲɔgɔn kan depuis Ibrahim Traoré na waati i y'a faamuya ani bi cɛ don o don dɔ bɛ ka fara courage kan
nin kalo min sara o sera ka miliyɔn kɛmɛ kɔ de fara ɲɔgɔn kan burkina faso denmisɛnninw garibu fara sungomu feerelaw kan wotoro puselaw jaba feerelaw olu de ye lahidu ta burkina faso ye k'olu fana b'u sew kɛ jamana jɔ la a kalo o kalo o bɛ dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ fila dɔrɔmɛ saba o b'o de fara ɲɔgɔn kan a taara bɛn miliyɔn kɛmɛ kɔ de ma u y'a ta ka taa di perezan ma k'a ka faso dɛmɛ n'a ye burkina faso denmisɛnninw ka jeunesse olu bɛ baara la bi a ka bon hakili ma n bɛ segin a kan burkina faso denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan i y'a faamuya la ko kalo o kalo k'olu bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ko k'a di jamana ma a kalo tɛmɛnen o sera ka miliyɔn kɛmɛ kɔ de fara ɲɔgɔn kan ka taa di perezan ma sungomu feere wari dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ fila dɔrɔmɛ saba i y'a faamuya burkina faso population bɛ k'o de fara ɲɔgɔn kan n'u y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ ka caya o bɛ ka ta ka taa di perezan ma k'a ka marifa san n'a ye a ka avion san n'a ye a ka sɔrɔdasiw sara n'a ye n ka cɛw bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma an bɛ burkina population fo k'u waleɲuman dɔn nin de y'a kɛ cogo ye o bɛ ka don sɔrɔdasiya la o bɛ ka kɛ vdb ye o bɛ ka wari fana fara ɲɔgɔn kan k'a di jamana ma burkina faso population kalo tɛmɛnen miliyɔn kɛmɛ kɔ sungomu feerelaw wotoro puselaw jaba feerelaw gɔyɔ feerelaw olu de bɛ k'u ka wari tigɛ u yɛrɛ la bi k'a di fasow ma nka cɛ den ɲuman wolo ka ɲi dɛ den ɲuman wolo wala a ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ an bɛ burkina population fo k'u waleɲuman dɔn hali bi u ka kɔntine nin d'a kɛ cogo ye ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na burkina faso kelen in na o ye terroriste faga a tɛ ku TGV kɔnɔ terroriste de filɛ nin ye ka taa burkina faso dugu dɔ minɛ k'u sigi yen depuis le temps de Dabinba u sigilen bɛ yen Ibrahim Traoré ma kumaw fɛ a y'u to yen i y'a faamuya b'a la f'u bɛɛ ye ɲɔgɔn dalajɛ ye waati min na a sɔrɔla ka dugu bombarder parce que dugu in kɔnɔ foyi tun tɛ yen ni terroriste tɛ a ye dugu in bɛɛ ci an b'o fana image yɔrɔ la baara bɛ ka kɛ dɛ a lajɛ. Dans le même temps, d'autres appareils ont surveillé un autre groupe qui devait probablement faire jonction avec le premier et qui a évolué jusqu'à Kéréboulé, à une trentaine de kilomètres de Nassonbou. Plus d'une vingtaine de binômes à moto arrivent et s'engouffrent avec leurs engins sous un hangar pour échapper aux observations. Trop tard, ils sont verrouillés et frappés. Avec leur logistique sur place, d'autres rescapés tentent de sauver leurs moyens, mais les explosions de munitions les en empêchent. Et dans le même temps, dans la zone des 3 frontières, un groupe de terroristes sur plusieurs motos et un pick-up monté d'une mitrailleuse traverse notre frontière et stationne sur un site d'orpaillage abandonné près de Tinsaman. Leur manœuvre est observée depuis la nuit jusqu'au matin. Le moyen majeur est d'abord verrouillé et frappé efficacement. La traque des rescapés va suivre. Tous ces groupes en mouvement dans le Sahel ces dernières heures ont été neutralisés. Les opérations. Le 18 novembre, on y frappe fla de quai. Dugu dɔ bɛ yen nɔ o taara ɲɔgɔn dalajɛ ye o ye terroriste bɛɛ faga ye vers le 3 frontières minnu fana tun bɛ yen o taara olu bɛɛ faga n'an bɛ taa nin taacogo la olu de bɛ ban parce que dimi bɛ ka don olu de la caméra bɛ anw bolo sanfɛ a ɲɛ bɛ territoire bɛɛ la hali basa yɛlɛtɔ yiri la a ɲɛ b'a la hali ɲina dontɔla wo la a ɲɛ b'a la ɲɛbɛrɛ bolitɔla a ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na kuma ma se hadamaden ma. An y'u bunte Nizeriya dugu dɔ la k'u bɛɛ faga a minnu fana ko k'olu bɛ taa vers le 3 frontières an y'olu bɛɛ fana daji n'an bɛ taa an bɛ se ni kɛlɛ in bɛ ban de diyagoya
wallahi ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kali ma nin kɛlɛ in bɛ ban a bɛ ban tɔɔrɔsiko bɛ ban mali kɔnɔ pewu et wa burkina min da o kan i y'a faamuya b'a la le 18 nin kalo le 18 novembre wallahi o ye tɔɔrɔsi min faga a ka ca ni mɔgɔ ba yirika ye bilahi a ka ca ni mɔgɔ ba yirika ye o y'a bɛɛ faga ka ban ala ka barika don Ibrahim Traoré la ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Kilima non an bɛ Kilima to kɔfɛ dɔɔni an bɛ taa Minisima la ne balimaw aw b'a kalama k'a fɔ Minisima an tun ye délai min d'u ma k'u ka Mali bila tagali tun t'u kɔnɔ o tun tɛ fɛ ka taa 4 mois 6 mois de dir'u ma 4 mois fɔlɔ o tɛmɛna Minisima sera ka mɔgɔ 1000 ani 500 de labɔ Mali kɔnɔ tagali tun t'u kɔnɔ an ye 6 mois de di Minisima ma k'u ka Mali bila u tun tɛ fɛ ka Mali bila 4 mois tɛmɛna u sera ka mɔgɔ 1000 ani 500 de labɔ Mali kɔnɔ sɔrɔdasi 10,005 Minisima sera ka mɔgɔ 1000 ni 500 de labɔ 4 mois kɔnɔ o tun c'est que 6 mois in tun bɛ dafa ka sɔrɔ u ma taa yɛrɛ a mɛ depuis an ye Kidali minɛ Minisima mɔgɔw ko bilahi ko n'u ma taa ko ni Asimi y'u sɔrɔ k'a bɛ ko dɔ k'a ka bon hakili ma bilahi depuis an ye Kidali minɛ Minisima mɔgɔw hali u t'u sara ɲɔgɔn na bilahi a dɔw b'u k'u sen de fa a dɔw bɛ ka t'u sen na bilahi a dɔw bɛ ka yɛlɛ moto de sanfɛ bi une semaine mɔgɔ 8,000 kɔ de bɔra sisan une semaine kɔnɔ mɔgɔ 8,000 kɔ de bɔra depuis an ye Kidali minɛ wallahi bilahi Minisima mɔgɔ dɔw bɛ ka t'u sen na fo Sénégal dɔw bɛ ka t'u sen na fo Côte d'Ivoire dɔw bɛ ka yɛlɛ moto telemani de sanfɛ ko bilahi n'u ma Mali bila Asimi bɛ cogo min na ko bilahi k'a bɛ ko dɔw ka garankɛ ma min da b'a wolo kan tagali tun t'u kɔnɔ dɛ mais depuis an ye Kidali minɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko solution t'a la olu de tun ye Mali jugu ye Asimi bɔlen kalama n'u ma Mali bila Asimi b'u kun ci komi a ye tɔrɔsiw kun ci cogo min na wallahi Minisima mɔgɔ bɛ ka Mali bila bi hali u to k'u sara ɲɔgɔn na Minisima mɔgɔ bɛ ka Mali bila bi hali u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ ka t'u sen na dɔw bɛ ka yɛlɛ moto sanfɛ dɔw bɛ ka mobili ta u ka minɛnw n ka cɛw ɲinana olu kɔ yɛrɛ bana jugu fura ye fura jugu ye n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na Mali tun tɛ jɔ ni Asimi tun ma na nin kafiri ninnu tun b'an bɛɛ faga ka ban pewu ka maliyɛn bɛɛ faga ka sɔrɔ k'an ka dugukolo ta o de hakilina tun b'u la ka maliyɛn bɛɛ faga ka burkinabé bɛɛ faga ka Niger bɛɛ faga ka sɔrɔ ka t'u sigi an ka dugukolo sanfɛ nin hakilina de tun b'u la 6 mois de dir'u ma kalo 4 tɛmɛna ka sɔrɔ Minisima ka mɔgɔ foyi ma bɔ Mali kɔnɔ 6 mois in kalo 4 tɛmɛna ka sɔrɔ Minisima ka mɔgɔ foyi ma bɔ tagali tun t'u kɔnɔ mais depuis an ye Kidali minɛ une semaine kɔnɔ mɔgɔ 8,000 kɔ de bɔra sɔrɔdasi 8,000 Minisima sɔrɔdasi 8,000 kɔ bilahi o taara ka sɔrɔ hali an ma bɔ ta waati kalama u ye Mali bila ka sɔrɔ hali an ma bɔ a kalama bi a dɔw bɛ boli la hali bi u yɛrɛ bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye bilahi ko n'u ma Mali bila Kidali libéré min filɛ nin ko Asimi bɛ taa bila u k'u la bilahi a dɔw bɛ k'u sen fa de Asimi ala ka barika don i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle Kilima Danbele ale ka vocal bɔra kunu mɔgɔ caman ma faamuya dɔw bɛ k'a fɔ bala yira est-ce que Kilima kumakan don wa walima montage don k'a fɔ aw ye Kilima kumakan don parce que danga de bɛ Kilima Danbele kɔ a ɲɔgɔn dangaden a ma wolo Mali kɔnɔ ne y'a fɔ yan ko fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ninnu ye Sogɛli tɔɲɔ yan ka nkalonfin ka taa ka nɔrɔ Sogɛli la fo ala tun ka nin kɛ Kilima Danbele ninnu na waati min na M5 bɛ kɛlɛ 12 kɔnɔ i bɛ k'a ye Kilima Danbele minɛ ka Kawujimi minɛ ka t'u bila ɲɛgɛn kɔnɔ u bɔtɔla 100,000 de dir'u ma k'u ka M5 ci Isa Kawujimi Kilima Danbele e ma ye depuis u bɔra o ma kɛ Sogɛli fɛ yan parce que Sogɛli de tun ye M5 cerveau ye ani ye Sogɛli bɔ yen dɔrɔn o ye M5 cilen de u ye nɛnini sugu bɛɛ da Sogɛli kan Krokodil de 91 de Basanbadon de Sogɛli tɛ baara la Kilima ninnu kuma tɛ yen o ma min fɔ Sogɛli ma wari kosɔn 100,000 de dira Kilima Danbele ni Kawujimi ma o Kilima Danbele fo ala tun ka laban cogo kɛ nin ye fo ala tun ka halaki fo ala tun ka ta tiɲɛ Kilima Danbele de t'i sigi gɛrɛn na hali bilakɔrɔ tɛ kuma min fɔ hali alphabet an minnu ma taa ekɔli la an ma kalan
foyi tɛ an kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ hali gɛrɛn na an tɛ kuma minnu fɔ Kiliman Dembele min ko k'ale ye école maître ye k'ale ye ala ye k'ale bɛ fɛn bɛɛ dɔn o de tiri sigi gɛrɛn na k'ale bɛ Asimi faga ko ka Asimi muso faga ko ka Asimi den 3 faga ko Asimi bɛna kɔɲɔmuso min furu k'a bɛ kɔrɔtɛ kɛ k'o fana bɔn ko ka Asimi siya latunu ka bɔ dugukolo sanfɛ très grave i y'a faamuya bala c'est que menace de mort a y'o de ta ka ɲɛsin Asimi ma menace de mort ne m'a fɔ aw ye ko fɛn min bɛ bɔ politicien da kɔnɔ a t'u dusukun na ne ma nin fɔ aw ye yan o bɛ kuma cɛni min fɔ ani min b'u kɔnɔ kelen tɛ Kiliman bɔra k'a fɔ aw ɲɛ hali a ma min ye dɛ Kidali minɛli k'ale ka billet de tun b'a bolo ko ka na Faransi mais ko Kidali minɛli min filɛ nin ye k'ale tɛ taa Faransi tuguni k'a bɛ Asimi fo ko ka Asimi waleɲuman dɔn à même moment a bɛ ji dugu ma ka Asimi bɛ sa cogo min na Asimi ka denbaya bɛ sa cogo min na Asimi bɛ a bɛ ko baara fana kɛ ji dugu ma Modibo Konɛ bɛ essayer la a tɛ sunɔgɔ kuma ma se ka ɲina Modibo Konɛ bɛ essayer la maa fan fɛn bɛ fɛ ka janfa ta k'a ɲɛsin Mali ma Modibo Konɛ su ni tile a b'i nɔfɛ ko mɛlɛkɛ bɛ adamaden nɔfɛ cogo min na hali n'i ye bo ci a kasa Modibo Konɛ b'a sama i y'a faamuya hali n'i ye bo fara i ka li dugu ma Modibo Konɛ dalen bɛ yen a Kiliman Dembele tora panpan na komi tinɛni k'ale bɛ Asimi siya bɛɛ faga mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ko vocal ko tiɲɛ don wa tiɲɛ yɛrɛ don Kiliman Dembele kumakan don mɔgɔ kumakan tɛ se ka modifier mɔgɔ kumakan tɛ se ka monter mɔgɔ voix tɛ se ka yɛlɛma Kiliman Dembele kumakan don kuma in fana ye tiɲɛ de a bɔra da kɔnɔ de wa a tun bɛ fɛ ka nin de kɛ Asimi na mais barika t'a la a mɔgɔ minnu tun sigalen bɛ kuma in na an bɛna yira aw la k'a fɔ ko tiɲɛ don Kiliman Dembele de kumakan don a y'a lamɛn dɛ. n b'a lasegin. Ni ma timi faga ka kuma e tɛ dɔn kɛlɛ tɛ fɛn sa o di a bɛ sɔn yɛrɛ Asimi tɛ sɔn yɛrɛ Asimi bɛ ka laɲini wala ma faga wala bɛ sa ni kɔrɔ k'a la bila a bɛ ci da ka so la a bɛ sa a ko k'a b'a faga a bɛ sa ma kuma ka ci bɛ di dun n'a muso bongo faga k'a den 3 bɛɛ faga Asimi faga sisan wala ye don dɔ bɛ se mikoro da k'a kuma a tɛ sɔn a kuma a jigi dalen bɛ fɛn kan n b'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ hali a dɔgɔninw na tuma n b'a bɛɛ bon k'a bɛɛ faga ka so k'a kelen bɛ yen. Auzubillahi mina shaitani rajim. hali n'a ye kɔɲɔmuso min furu n b'o fɛnɛ faga n b'a ka vie bɛɛ tiɲɛ ka so k'a kelen je le laisse tout seul face à la vie. aw ye k'aw bɛ n ka taa yɛrɛ ma n bɛ sɔrɔ ka bana jugu dɔ bila a kɔnɔ a b'a hali n'a ye dumuni dɔ a b'a kɔnɔ. Kafiriden e bɛ se nin bɛɛ la Amadu Gufa tun bɛ Mali kɔnɔ Yada Gali tun bɛ Torosu tun bɛ k'an fana an baw faga e bɛ se ka Asimi bon ka Asimi n'a muso n'a denw faga Torosu tun b'an bolo Mali kɔnɔ san joli e min ko k'i ye fasoden ɲuman ye fo Ala tun k'aw malo ta parce que foyi tun t'aw kɔnɔ ni ŋaniya jugu dɛɲa tɛ ka ɲɛsin jamana in ma e wa mɔgɔ ŋaniya tun ka jugu ka ɲɛsin jamana in ma Ala y'a bɛɛ malo k'a bɛɛ ta tiɲɛ bi a dɔw yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la an bɛ an ka sɔrɔdasiw kɔ fo Ala tun k'aw kɛ yoko 2 ye a Batara den ale de ye nin vocali bɔ cɛ tɛ muso tɛ Kiliman don kumakan in ma modifier a ma monter foyi Kiliman kumakan yɛrɛ don nin kaso kuntala bɛ sɔn ka janya dɛ a depuis kumakan in bɔra don min na a bɛ busy la a bɛ gendarmew bolo depuis kumakan in bɔra don min na o y'a minɛ a bɛ kaso la o m'a bila fɔlɔ dɛ j'espère que lundi bi walima sini jugement bɛ kɛ n'a kan ka taa kaso bonba la walima n'a kan ka kɛ cogo min na an bɛna o fana kunnafoni sɔrɔ hara tɛ min président min ye Mali jɔ président min ye Mali kɛlɛ ban président min ye MINUSMA gɛn ka Faransi gɛn ka Kidali kɛ Mali ta ye ni ŋaniya jugu dɛɲɛ in bɛ kɔnɔ k'o ɲɛsin o ma mais a ka bon hakili ma c'est à dire hali sogo la ne tɛ sogo nin na quoi ne bɛ fɛn fɛn kanu Asimi diɲɛ kɔnɔ o ye bonheur de ye Ala ka si caman fara si kan i y'a faamuya ka tila ka kɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan su ni tile anw sali o sali an bɛ dugawu de kɛ Asimi ye parce que a ye Mali lase yɔrɔ la Mali ma deli ka se yɔrɔ min na nin kafiriden ninnu sigilen don k'u bɛ Asimi faga k'a muso faga ka siya bɛɛ latunu o ŋaniya de bɛ politicien ninnu kɔnɔ Kiliman Dembele nin tun kan ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ da kɔnɔ min tɛ e ye mais hakɛ man ɲi dɛ
hakɛ de bɛ kilima ninnu nɔfɛ kilima ninnu nata ka bon u nata ka bon hɔrɔnw tɛ danbe t'u la nin président sanu man ɲi hali nin kuma sugu man ka fɔ gɛrɛn na hali yɛrɛ kelen tagamatɔ nin ŋaniya man ka jigin i kun na kuma ma se ka taa bɔ i da la k'u bɛ président in faga walahi hali kelen tagamatɔ walima i dalen ka dilan kan ne yɛrɛ t'a dɔn nin bɛ se ka na mɔgɔ kunkolo la cogo min na quoi ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔninfin bɛ se ka juguya fo ka se nin degré ma quoi nin président sanu man ɲi jamana dɔw bɛ ka kasi président sugu min nɔfɛ jamana dɔw bɛ fɛ ka taa Asimi minɛ anw na waati kelen dangadenw danga safinɛ kunbaw Asimi faga cogo o bɛ k'o ɲɛɲini o bɛ ka Ala deli Asimi ka sa kilima tɔgɔ tɛ san tɔgɔ tɛ karaba fanga tɛ diyagoya ye Ala mana i da fɛn fɛn kama i bɛ k'o de ye mais e bin cogo juguyara dɛ walahi maa si tɛ da i la tuguni wa i ɲugun bɛ bɛɛ la bi bɛɛ tigɛr'i la an k'a ka vidéo fɔlɔ dɔ lamɛn a tun bɛ ka min da Sogɛli kan fo Ala tun k'aw malo a y'a ka vidéo dɔ lamɛn a bɛ ka min fɔ Sogɛli ma a y'a lamɛn. K'u bɛ bɔ n'u ye non ne ye ko Sogɛli kokɛla Mayiga docteur Sogɛli kokɛla Mayiga il doit démissionner il doit partir voilà. Parce qu'il est incompétent il est incapable de gérer cette transition ne danna ye nin mais ne ma taa Asimi tɔgɔ fɔ donc f'olu ka taa Asimi de tɔgɔ fara kan pour que ka popularité sɔrɔ ka légitimité sɔrɔ u ka Asimi to yen ne ma Asimi tɔgɔ fɔ ne m'a fɔ Asimi ka démissionner donc moi je ne comprends pas pour que Sogɛli il était derrière Moussa Traoré il était derrière IBK et maintenant il se cache derrière il était derrière M5 il se cache maintenant derrière Assimi Goïta non qu'il s'assume les défenseurs ils ont droit de le défendre mais qu'il laisse Assimi en paix et que Sogɛli s'assume Sogɛli le premier ministre et Assimi était premier ministre Sogɛli mɔgɔ juguya ko tɛ ka fɔ karisa ma nɔ tɛ i bɛ tabalikɔrɔ ta i b'a mangu ka verni k'a la ka fɛn mais tabalikura tɛ o so tɛ se ka jɔ Sibasiman kolon kan donc ne kun sigilen bɛ a bɛ kɔnɔ de ŋɔna nana bi kuma bantɔ o b'a fɔ a ye wa maliyɛnw an kɔni ka parti sigi an ka parti baara fɔlɔ ye min ye o ye Sogɛli Mayiga ka démissionner ale ka bɔ yen fɔlɔ gouvernement ka to yen a ka premier ministre ɲɛnama ta voilà a filɛ dɛ depuis IBK ye miliyɔn kɛmɛ kɛmɛ d'u ma i bɛ Ala tali k'a fɔ ko ma deli ka Sogɛli ye i bɛ Ala tali u bɛ t'u sigi ko o bɛ Asimi fɛ mais o tɛ Sogɛli fɛ ne m'a fɔ aw ye depuis o waati n ko Sogɛli ko tɛ n ko tɛ Asimi yɛrɛ de fɛ yan an ma nin kuma fɔ aw ye yan et wa n'an tun m'an jɔ o tun bɛ Sogɛli ni Asimi fara manamana ko la parce que ni Sogɛli bɔra Asimi kɛrɛfɛ dɔrɔn o ye sa kunkolo tigɛra quoi a tɔ kɛra juruw ye o tun b'o de nɔfɛ o tun tɛ Asimi yɛrɛ de fɛ mais Asimi tɛ se ka kɛlɛ ka Sogɛli to yen a ye nin kɛlɛ kɛ depuis kunu ne balimaw maliyɛn caman y'an ka tiɲɛ segin a ma mɔgɔ min ye ne wele nin kalo yɛrɛ kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 100,000 ko dɔ farala danaya kan ko bɛ vidéoman bɛɛ fo vidéoman minnu ye faso dɛmɛ n'an tun m'an jɔ o tun bɛ Sogɛli ni Asimi fara fu falaki ka sɔrɔ ka jamana in danbe bɔ a la mais vidéomaniw y'u jɔ n'u bɔra an bɛ bɛrɛ kɔ k'u dasi u bɛ segin u ka wo kɔnɔ u bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ fa nɛnikɛla ba nɛnikɛlaw n'an bɔra ka dɔ fɔ u b'an fa nɛni u b'an ba nɛni an y'an jɔ dɛ n'an tun m'an jɔ nin kafiriden ninnu tun b'an ka baara tiɲɛ an bolo mais vidéomaniw jɔra n'u bɔra ko Sogɛli ka bila an b'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ Ala fɛ k'i tɛ kira fɛ mɔgɔ tɛ se ka muso furu k'i t'a den fɛ an tun bɛ o tɛ se ka fara o an y'an jɔ u dɛsɛra parce que barika t'o la Ala ni hakɛ bolo a taara a yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ k'ale bɛ Asimi faga foyi tɛ ni hakɛ tɛ bilahi ni danga wulila mɔgɔ nɔfɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ de ma sinon hali bilakoro tɛ nin fɔ gɛrɛn na ne président faga menace de mort hali bilakoro tɛ nin fɔ mais foyi ma nin lase kilima ninnu ma ni danga tɛ fɛn bɛɛ yɛlɛ e la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an ka Amadu Koyita lamɛn a ye Amadu Koyita lamɛn dɛ. n ka bafuli tɛ ka sɔn quoi an t'a dɔn fɛn b'a la i jɔ n k'a faga. Les 5 colonels au Kangafou. Le ministre de la Défense, Sadio Kamara, lui aussi il a pris le courage, l'audace et la persévérance. Maintenant, à Kangafou, gouvernement Fana, Sogɛli, le pas que le premier ministre, sincèrement, je ne me suis jamais retrouvé dans ces prises de position. A position minnu ta mi yɛrɛ y'a si la. Mais je reconnais que ni Amadu Koyita de kumakan i jɔ n b'a lasegin. Bon, nous avons courage ta, nous avons responsabilité ta, quand il bɛɛ kɛ.
le mardi passé, date historique dans la Jamana. Nos forces armées de sécurité, ou de Kidal, ou Kidal Mene, ou BNP. On va on remercie le Tout-Puissant. On va barka d'Alaï. Car fouiller, le courage sera, il faut qu'on a reconnu Wibi. Il faut reconnaître le président de la transition à Kangafou, les 5 colonels au Kangafou, le ministre de la Défense, Sadio Kamara, lui aussi il a pris le courage, l'audace et la persévérance. À gouvernement de Mangafou. Mais à Kangafou, gouvernement Fana, Shogel, le parc de Premier ministre, sincèrement moi, Amadou Koïta, je ne me suis jamais retrouvé dans ces prises de position. Mais je reconnais que Afana il a joué un rôle politique extrêmement important. Autant des autres, il a un rôle militaire joué. Nous avons barré Tougouma, parce que l'armée renforcée. Mais l'armée renforcée, il faut faire un peu. Amen Ali, amen Ali. Oui, Chama Faraka, oui, vecteur aérien, oui, renforcé. Il y a un vecteur aérien des victoires Nogambulo. Malgré les attaques au mois de septembre, l'armée m'a démoralisé. Malgré les attaques, l'armée m'a dégoûté. Ou Klala Kataka, Nifisque, Kakli Damononiki, malgré la difficulté, au fond, c'est là, Kanaka Kidalme. Shogel Bimbafou. Mbafou. Non, je le dis très sincèrement. Aïssa Faso de Vampesa, on peut pas mal de tout. Parce qu'il est resté constant. Il a discours qu'il m'a porté. Il a un discours assumé. Il faut qu'on ait le 14 novembre. Donc, militaire, on a quelqu'un qui est trop. Les politiques, on a un peuple qui a des gens fracas. Donc, je salue Shogel Kokalamaïga. Je salue aussi les membres du CNT. Amadou Koïta munu koko Shogel ka gen ka boyi. Ni anw tun y'an ta Amadou Koïta ninnu fɛ ko Shogel ka bila. Mali tun bɛ jɔ tuguni wa tun tɛ jɔ dɛ. Parce que anw ɲa tun b'a la de Shogel jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la. Wa ka Shogel to Asimi kɛrɛfɛ Mali bɛ jɔ. Amadou Koïta nous tombe là qu'il faut que Shogel les kabouille. Aïra y'a fait que depuis Shogel qui est ministre de quoi les m'a fait. Que depuis Shogel qui est ministre de quoi les m'a Shogel fait. Mais quoi y barami que quoi kanga phobie. Ne parlons non tu n'as pas nous non fait. Mali tu me joie, Mali tu te joie. Mais anyan joie. Nous boira nous ko kelen, en bas faut ça va. Nous boira nous ko fla, en bas faut ko keme. Nous descendons tous sur le plateau là. Ni kumana bi iye Mali den jugu ye ni kumana bi fa be ni ba be ni de tun kero dala gese o kan be chinya kan u be pa tun kan be slam ko de chinya o de be laba bi mo munu tun bla la fanga ina o de sigilen flen ye ko be ni fanga info ko bara kera ere de ne balmo nan tun yanga sra bla ka tugunu non ko jamana tun be jo atunte jo de parce que anya tun be sa an ba don kan be chinya de ka an ba don kan be laba on de tala an ba don kan be sra minka. Wallah, on a dit Amadou Koïta flène ka be Shogel foko ka wali numando ku ye baraka yo Mali jo ka lebe ya fani ni Shogel fe ne balmo nambeta ambesete nambeta ambesi nyabe abicha munu fanala u jolembe Mali consulat dala ko be transition ko be ni fanga indeme Domina Assimi, comment ça s'appelle? Rasbat Chiba Foko Assimi de Sradjougou Bella Djelen Danye. Sradjougou Bella Djelen, quoi autant de Assimi. Ou donc, Abichamounin da vidéo partagée. A Nantoun Kera Djougou Sago Dounye Kake Yero Dombalouye Katouni lâché nous ko. En façon de mettre à Bambolo. Mais Anyanjo, Kaira Malendem Befanala, Ras Balaira Jason, ya famille Bala Chama Ibusi nous. Ambe sera minka de dambe sera ye. Ambe sera minka de be laba. Aye tugu anko Maléon anga Assimi deme. Biko be ma laba on tamawa. Anye combat gagné, anye victoire gagné. Moro munu tumbe ka foso bruja galon finka. Bi o lebe ka ya fanyini. Ne balmo nan tun kera nunu nyogonye. En faso tumbe tlana. Nan tun kera nunu nyogonye. Ka tugu wariko. Quand Dambé fallait faire bella kate galomba tege façon tombe bien mais on y façon bla fembe sans fait ka horonya bla fembe sans fait ka Dambé bla fembe sans fait ka je wari ko ka je fembe ko suni tle kan sigi vidéo là ya famia bala ka dessous de malendo ko malendo nya famia obe on la mais obe on fait obe nga vidéo partager malien dem ba den de ya famia
Ras balayra aw be sira min ka o de ye tiɲɛ ye an b'aw kɔ don a bɛ cogo di an bɛɛ kunna wololen don danbe sira kan tiɲɛ sira kan an bɛɛ kunna wolo la n'an tun y'an ta nin jugusago ninnu fɛ Mali tun bɛ bin Mali tun bɛ ci Faransi tun b'a sago sɔrɔ ewa u tun b'an bɛɛ faga k'an ban o mɔgɔ kelen ninnu filɛ bi an ye yafa an ma Kidali minɛna a ma deli ka Abidjan minnu t'ale kumakan k'a la komi nafa t'a la bi a bɛɛ bɛ panpan na bi a bɛɛ y'a dɔn ko bɛɛ y'a dɔn ko danbe t'aw la mais ne y'o de fɔ anw tɛ mɔgɔ kɛlɛ ten anw tɛ mɔgɔ kɛlɛ ten n'i y'a ye anw bɛ k'i kɛlɛ walahi i tɛ tiɲɛ sira de kan sinon anw t'i kɛlɛ dɛ vie kɔfɛ saya bɛ yen nafolo kɔfɛ saya bɛ yen tɔgɔ kɔfɛ saya bɛ yen wari kɔfɛ saya bɛ yen fini ɲuman kɔfɛ saya bɛ yen du kɔfɛ saya bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ saya de bɛ yen i bɛ baara fɛn fɛn k'a kɛ tiɲɛ kan mais anw tilennen don wa mɔgɔ ka wari t'an bɔ nin sira in kan karisa nin minɛ an bɛ se k'a minɛ mais a minɛ i ka faso ci n'an y'a minɛ ka faso ci ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma fo ka diɲɛ dugukolo minɛ k'an tɛ sɔn faso ka bon ni fɛn bɛɛ ye Amadu Koyita sigilen bɛ Masika plateau sanfɛ k'ale bɛ Sogɛli fɔ bi ko Sogɛli ka yafa ale ma bi ni maliyɛndenw tun y'u ta Amadu Koyita fɛ ka bila Sogɛli la Mali tun bɛ ci ni Mali tun cira aw tun bɛna mun de fɔ anw ye ala mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye sa wa ninnu tun bɛ wariko de la de ani jɔyɔrɔ ko ni fɛn bɛɛ tiɲɛ dalen filɛ kɛnɛ kan a da baaraba bɛ plateau ni ɲɔgɔn fɛ Sogɛli ye baara kɛ dɛ Asimi ye baara kɛ dɛ o sɔrɔdasiw bɛ fo don min na aw tun bɛ nkalon sira a kan ni maliyɛndenw tun y'a ta jamana in tun bɛ bin jamana in tun bɛ ci ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa an bɛ se maliyɛndenw bɛ segin a kan Ras balayira de l'homme tranquille a bɛ sira fɛn fɛn kan n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma tiɲɛ sira don wallahi ka wari ne bɛ baara de kɛ o ne bɛ baara de kɛ je travaille hali samedi dimanche ne bɛ baara kɛ ani ne ma ala minɛ n'o wari ye fo ka nata mɔgɔ de la k'an faso ci ala yɛrɛ bɛ tigɛ ne la dɛ k'a fɔ aw ye an bɛ sira fɛn fɛn kan kuma fɛn fɛn bɛ bɔ anw da kɔnɔ ala ta don a bɛ laban anw ta de la an mana don ko ko la hali ni koden don a bɛ kɛ koba ye an mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ hali ni hɔrɔn kolon de i bɛ kɛ hɔrɔn ye i bɛ kɛ hɔrɔn ɲɛnama ye a labanna anw ta la an ye victoire gagné fasoden jugu bi o bɛɛ bɛ yafa deli la bi o bɛɛ b'a la ko baara kɛra bi o bɛɛ b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ anw fo tile kɔnɔ bi ko vidéoman n'aw tun tɛ yɛrɛ san b'a sɔrɔ o ye Asimi ni Sogɛli mago sa bilahi ta ninnu min bɛ ka taa vidéoman kan bi hali a tɛ ka taa président kan hali a tɛ ka taa sɔrɔdasiw kan parce que an tun bɛ guerre de communication de kɔnɔ guerre de communication an tun b'o de kɔnɔ Faransi ye Afiriki ci ni guerre de communication de Mali vidéoman hɔrɔnw jɔra k'u nin di an bɛ sa walima an faso an faw bɛ nɛni an baw bɛ nɛni menace de mort bɛ tile ka da an kan mais an ko an tɛ nin sira bila de fo an da joli ma Amadu Koyita sigilen b'a malo kɛnɛ kan bi ko Sogɛli kan ka fo n'anw tun y'an ta i ka nkalontigɛ fɛ ka tugu e kɔ masa ni ne ye miiri nin ko ninnu na ko an dabaliya de bɛ ban kɔ kalan ni kodɔn tɛ kelen ye Ras balayira a ma kalan foyi t'a kunkolo mais a labanna anw de ta la anw de ye victoire gagné n'anw bɛɛ tun taara tugu aw kɔ a tun bɛ kɛ cogo di don min na Arasa bɛ Asimi nɛni ka Asimi mankutu tiɲɛ o don Abidjan minnu de b'a tigɛ tigɛ k'a partager Asimi sira jugu bɛɛ lajɛlen dan ye o de y'a bɛɛ partager mais bi ko nin tun b'o la Mali consulat da la o ni cɔrɔnɔ ninnu Mali consulat da la k'o nana an ka sɔrɔdasiw fɔ k'o taara fɛti kɛ yen ne balimaw ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma nkalon mana san 100 kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a la jɔ Abidjan minnu de tun bɛ Arasa kɔ tɛgɛrɛ fɔ la an y'a f'u ye ko Arasa bɛ nkalon kan an y'a f'u ye ko Arasa tɛ faso fɛ an y'a f'u ye ko danbe tɛ Arasa la o don u y'anw nɛni k'anw dɔgɔya o kɛra kɔnɔw ye sigiyɔrɔ t'u la nin bɛɛ fɔra anw ma ko oiseau de bon coin sigiyɔrɔ t'u la u bɛ tugu bɛɛ kɔ an bɛ tugu tiɲɛ de kɔ an bɛ tugu ala de kɔ an tɛ tugu bɛɛ kɔ dɛ bi a bɛ cogo di a bɛ cogo di ala ka barika don tiɲɛ la maliyɛndenw an b'aw bila yan
ni ala na kira sɔnna sini an bɛ na tuguni k'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ aw ye min ye an baarakɛɲɔgɔn a n'an jɛɲɔgɔn Jason Trotsky le plus hɔrɔn du Videoman min ɲɔgɔn danbɛtigi tɛ Videomaniw la Jason Trotsky a ko ni Kidali minɛna k'a bɛ saga sa maliyɛndenw ka taa ɲimi ni Kidali minɛna k'a b'a fɛti a ye min fɔ a y'a kɛ dɛ a ye saga 5 de san k'a di faso dibitigiw ma k'u ka don furu kɔnɔ samedi don an bɛ taa ɲimi maliyɛnden bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan maliyɛnden bɛɛ mɔgɔ sen bɛ se k'i lase Oline Suba bɛɛ welelen don Kidali minɛni an bɛ taa fɛti kɛ hakilina bɔra Jason Trotsky Ras Balayira Nasra Sako Matu Jawara an ye saga 5 san k'a di faso dibitigiw ma u bɛna don furu kɔnɔ ka jaba ni fɛnw k'a la Nasra bɛna cɛbu dilan Matu bɛna to dilan an mago bɛ dumuni fɛn fɛn na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen c'était ça ka bɛɛ wele bɛɛ invité len don hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salamu ala ka bi diya